An tile. Ba an tile. Ne balimakɛ, ne bɛ ka Ayisa ninnu ka so de yɔrɔ ɲini. Ayisa ninnu ka so. Ayisa ninnu ka Ayisa ninnu ka so filɛ. Kare kunna ni ɲɛ bɛ da bilenman in na. Kon bilenman in. Wala. Nin de Ayisa ninnu ka so ye. Awɔ. Mais ne ma e ye dunan ye yan dɛ. Awɔ kɛ, komi depuis ne fitinin ne bɔra yan nɔ. Han? Awɔ. Ee Ala ka hinɛ Ayisa la koyi. Wala Ayisa ye mɔgɔ ɲɛnamaba de ye an ka sigida in na yen. Depuis Ayisa nana yan. Bonya o bonya. Foyi tɛ kungo foyi tɛ Ayisa ma taa i sen jɔ a kan. Wala Ayisa ye maa ɲɛnama ye koyi. Han? Aa, i ni ce i ka o kuma ɲumanw na. A kɔrɔmuso de ye ne ye. Ii Ala i ni an bɛ kun koyi. An bɛ kun walayi a kɔrɔmuso yɛrɛ. Ii non an bɛ kun. Awɔ kɛ. Ee awɔ n y'a f'i cogo min na. Sa awɔ yen de yen yɔrɔ kelen don i y'a mɛn. Ayi i jɔ fo ka taa ni fo ka taa nin fɔ élément tɔ ye. Saka saka saka. Amadu, mun kɛra? Saka. Han? Gangan k'u kolo sisan. Dugu bɛna ci ya? Dugu ci sen kan. Ko gangan de gosira. Ko mun kɛra? Ayisa. Ee, ee, kana dennin tɔgɔ fɔ yan dɛ. Makan ye kɔnɔ da waliden la k'i ban k'a ta tɛ den ye. Dusukasi fɛ den taara a yɛrɛ fa. A tɛ nin kuma bila. A ye nin kuma bila dɛ. Sa o tɛ sa. Ayisa kɔrɔmuso. A kɔrɔmuso? Sa Ayisa kɔrɔmuso. Yɛya don wa? Janya don wa? Cɛɲɛ don wa? O min? Sanpa don. N ko a bɛ dugu kɔnɔ yan de. Ka na dugu kɔnɔ. Sata dugu yan a bɛ yan. A nana ne nɔfɛ yan. I sa o tɛ sa. Sa n ko ayi ka na fɛ e de. Ayisa. A nana a ma na ne nɔfɛ wa? Sa a ma na e nɔfɛ sa n ko ne y'a ye de ka na fɛ e ye. A cɛ ka ɲi. I sa n'i ye cɛ ko fɔ i y'a cɛ de pewu. Janja a ka jan. Amadu e ni ne filɛ nin ye. Si ta si bila. I sa bɛ. Ni muso nana dugu kɔnɔ e hakili kan ka to nin na. Si ta si bila. I sa ka muso o taara dɛ. Mais ni. A bɛ cogo di a bɛ cogo di? Sa n ko a cɛ ka cɛya ko dan don. Janya fana bɛ ten. Cɛya fana bɛ ten. A bɛ kɛ ne yɛrɛ ayi n ko yɛrɛ fɛ ko jinɛ jinɛ sanburu ta yɛrɛ de don. Janya han. Saka ko i tɛmɛtɔ n'i b'a fɛ ka fɛrɛ a ma yɛrɛ f'i k'i kɛ tan de. F'i k'i kɛ ten. Ee Amadu, nin ye gana gosilen de ye. Il faut k'an ka réunion kɛ nin kan. Walahi an ka réunion kɛ nin kan. An bɛ taa Makan fɛ yen nɔ, an bɛna kuma sigi. Walasa an ka taa baro kɛ la ka taa dunan bisimila ka ɲɛ. Walahi. Awɔ, ka taa dunan bisimila. N'o tɛ foyi ma ɲi. Cɛ cɛ muso cɛ ka di koyi. An ka taa. An ka taa Makan fɛ yen. Makan makan. Oui. Kɔri baasi la. Saka. Amadu. A cogo di? A bɛ cogo di? Kɔri baasi la. K'a ɲuman de bɛ. A bɛ lezi la. Cɛ sigiyɔrɔ bɛ yen a y'i sigi. Ee a to an k'an sigi dɛ. Cɛ a ka kalan bi dɛ. K'a bɛ kɛ cogo di? Makan. Ko wulila tugun. Ee o ye ko jumɛn ye? Amadu e tigi t'a ɲɛfɔ a ye. Saka ɲɛfɔ a ye. Saka ɲɛfɔ a ye. Ayiwa e de y'a ye o. Ne m'a ye o. Saka ɲɛfɔ sa n ko ne y'a ɲɛfɔ i ye. A ɲɛfɔ a ye. Sisan Amadu ko ko Ayisa kɔrɔmuso de nana dugu kɔnɔ. Amadu y'a fɔ cogo min na a bɛ cogo min na Amadu yɛrɛ nin fɔ cogo min na kabako don fa kun na don ne na fɔlɔ ne yɛrɛ ɲɛ ma d'a kan fɔlɔ o de Amadu de y'a ye. A fana cɛ o nalen don ne k'a furu wa? E k'a furu cogo di cɛ ala kama mana ko dabila sa i ye kɔnɔ da dɔgɔnin na i ma bɔ o giri yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ k'o na yɔrɔ kɛ k'ale furu sabali sa i bɛ nin fɛnw yɛrɛ bolo sen pour que an fana k'an fasa fili nin na komi e ye kotigi ye e ye gɛrɛnkuntigi de ye an nana ka na bonya da e kan i y'a faamu wa? I b'a dɔn ne y'o de fɔ aw ye. Aw kana to ka girin girin ko na, aw kana to ka girin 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 nu. I y'a faamu, aw tɛ foyi dɔn ka tɛmɛ ne la nin ko ninnu na. Est ce que i y'a faamu? Han? O de y'a to an nana bonya da i kan. I k'an bilasira de. Parce que Makan n'a ma nin fɔ e ye sisan, n'e balila ka nin dɔrɔn, i bɛ coup d'état kɛ o na. Donc sisan an bɛ fɛ sisan an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka taa foli la u fɛ yen quoi. An ka taa foli la u fɛ walasa a ka se k'an dɔn. An bɛ taa don bi ya o sɔn a sini. Sisan sisan Makan sini wa bila ko suma terikɛ Ee aw fara ka girin, aw tɛ nin fɛnw dɔn, anw de bɛ nin dɔn. Ee Makan anw nalen don sisan, an bɛ fɛ ka taa foli kɛ walasa a ka ɲɛnɔ to anw na. N'a ni foli kɛra sisan a b'an dɔn, o la an bɛ se ka talaku gosi tile fila tile saba. Aa baasi tɛ yen, problème foyi t'a la. Taa k'a fɔ Makan ye. Sisan sisan n'an taara foli kɛ, n'a y'a diya a kana an bilasira. An yɛrɛ bɛ taa. An yɛrɛ bɛ An bɛ taa baro la. Baasi tɛ yen, an ka taa. An ka taa, an ka taa. I b'an sɔrɔ yan. Awɔ, an ka taa, n b'aw ko an bɛ taa. Makan y'a fɔ dɛ. Ee sisan sisan. Makan y'a fɔ dɛ. Anw kɔni. E ko ko Ayisa kɔrɔmuso de nana. A kɔrɔmuso kelen kelen. Aa ok ok, n y'a faamu. Problème t'a la. Ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Ayi problème foyi t'a la, sisan sisan n b'i sɔrɔ yen. N b'i sɔrɔ yen. An bɛ taa ɲɛ o la. Awɔ, y a pas de problème. Makan. D'accord. Ee n'o cɛ nin, cɛ yɛrɛ nin ye nouvelle duman ye. Ee aa tabarikala. Ee nin tɛ ko daminɛ ni ye sa. Ne yɛrɛ tun fabalen bɛ kow ma cogoya min na mais ni Ala sɔnna ma kɔnɔda masa n bɛna wele n ka baara la inshallah. Ee n ko ne de ye Makan ye. Ee ani tile. Nse. Oh. Ça va? Ça va. O cogo di? Baasi tɛ yen. Awɔ, awɔ. Ee Makan. Ee an bɔra e fɛ sisan ko an kana foli la, e bɛ Ala minɛ ka bila an ɲɛ ka sɔrɔ hali an t'a kalama. Ee mɔgɔw fo fɔlɔ kɛ. Ɔ ee an tile. Nse, somɔgɔw? Hɛrɛ tɛ. Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Ee Makan. Fɛ saga saga don. Saga. Awɔ. Ee saga ko k'a b'i ko. Saga ko k'a b'i ko, ne nana aw fɛ, ne komi i b'a dɔn saga ninnu ka ko ka ca. Ya Makan, cɛ ne ko i t'i santi wa? Ee an bɔra e fɛ yen ko dunan nana an kana foli la, e b'a laminɛ k'i ko ka jɛ ka i falen ka na fini ɲɛnama don ka na. Ee a ka ɲi sa, e tun kan ka saga kɔnɔ i n'a ka se ka na, e yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ an kan ka na dunan fo bi. N peresera de o. Ee a ka ɲi sa, ee n balimamuso. Ee komi ne de ye dugu kamalenkuntigi ye. Ee an tun nana se foli ma, an tun nana i fɔ. Parce que ne nana dugu kɔnɔ yan. Ee kamalenkuntigi ni duguladenw de bɛ na i bisimila ka tila k'i ladɔn ka ɲa. Ee tɔgɔ duman jamu duman? Fatu. Fatu. Fatu Njaye. Aa cɛ yɛrɛ nin tɔgɔ in yɛrɛ, non nin y'a ɲɛnama yɛrɛ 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 dɛ. Tɔgɔ in ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ dɛ. Han? Ɔ ee Fatu, parce que ne de ye dugu kamalenkuntigi ye. Dugu in kɔnɔna la yan, fɛn foyi bɛ se ka kɛ k'a to ne bɛ yan. I y'a faamu? Ne de ye dugu kamalenkuntigi ye, n tɔgɔ ye Makan de. Makan. Awɔ Makan. Dugu in kɔnɔna la kɔni, a mana ɲagami cogo o cogo, a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ ne de fɛ. Ee nin den min filɛ, nin ye Amadu de ye. Awɔ ne de ye Amadu ye. Ne de ye Amadu ye. A y'a fɔ cogo min na, Fatu yɛrɛ o ye ne ba tɔgɔman de. Wala ne bamuso yɛrɛ tɔgɔ ye ko Fatu. Ne de ye Amadu ye. Baasi t'a la. A faamuna. Nali diyara n ye. Ma an t'a kɛ ten. Komi nin ye foli dɔrɔn ye, ko wɛrɛ bɛ sen na wa? Sira la ka na wa? O ta tɛmɛnen kɔfɛ, fɛn fɛn n'a b'i la dugu in kɔnɔ na, a fɔ kamalenkuntigi ɲɛna bɛ se dɛ. An tun nana foli la, ni Ala sɔnna a ma, fo e ka n'i kɔnɔna fili yan. I y'a faamu? N'i kɔni nana an ka dugu in kɔnɔ ka ban kɔni, en tant que n'o tɛ kamalenkuntigi tɛna bɛɛ fɔ. Mais n'a sɔrɔ an bɛ nin fɔ sababu dɔ dɔn. Wala ne fana bɛ kan ne Amadu dugu in kɔnɔ yen, i mɔgɔ fɛn fɛn ne bɛ se ka bɛɛ ɲɛnabɔ. E dalen don la. Wa n ka kɛnɛ fanga bɛ na baara bɛ na n baara n'o ka ɲi. E dalen don la. Ni ne ko fɛn o fɛn. Amadu. Amadu. Fɛn fɛn bɛ se ka ɲɛnabɔ. Amadu. Ne bɛ kuma e bɛ kuma. Est-ce que fa tɛ la? Bila ɲa. A mais kamalenkun. N'i yɛrɛ bila ɲa. Ça va pas? Fatu y'a f'i cogo min na. I ye ne ba tɔgɔ mɛn quoi, i y'a mɛn. Ni m'i datugu ni m'i datugu min minɛ sa ye. Ça c'est quoi ça? Voilà, an bɛ taa ka na han. Voilà. Kojugu tɛ bɔ dugu la gansan. Ni ne y'a faamu, ninnu de bɔlen don ne dɔgɔnin tiɲɛnibagaw fɛ. Nka n'Ala sɔnna ma, u tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔgɔnin tiɲɛ tuguni. A dan bɛ kɛ ne Fatu Njaye ta ye. N bɛ fa tigɛ ka b'u bɛɛ ɲɛna kelen kelen. Fatu. I b'a kalama ko ne tɛ mɔgɔ wuli la. I Fatu. Ne de Amadu ya. I Fatu ba in de Amadu ya. Ka iya ni na koyi. Ne de Amadu ye. Tun na a taara foro la i fɛ don min na ye. Ne yɛrɛ fɛ i mɔgɔ fɛn fɛn na dugu in kɔnɔ ye. Jamana in kɔnɔ yan, n ko ne b'a bɛɛ ɲɛnabɔ. Ne de Amadu yɛrɛ yɛrɛ. E b'a bɛɛ ɲɛnabɔ. Walayi. I dalen don. Walayi. Ne yɛrɛ a kun ka di ne ye ko an ka tun an tun ka don ɲɔgɔn na yɛrɛ de kosɛbɛ yɛrɛ de. E Fatu. Oh Fatu. E Fatu. Ah Fatu. Tugun na. E n bɛ tugun n bɛ tugun kɔ. Fatu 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 Fatu. Oh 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 oh. Fatu. Fatu Fatu Fatu. Wah, gila doa mana wah. Wai, wai. Oh, a filɛ fɛ i ka na di yan. Oh, i ka a kun dogo na de koyi. Oh, kun ka na. Yeyi! Yeah! Oh, ka a kun dogo na de koyi. Ya, cɛ n ka d'a ye koyi. Eh! Oh, non ka d'a ye. Oh! Tanti! Tanti! I jɔ. Jula jugu ninnu. Aw de ye kɔnɔ da ne dɔgɔnin na. Tanti walayi ne tɛ. E tɛ jɔn don? Walayi yiri bɛ kamelekuntigi ni saga min don walayi ne tɛ. Ne tɛ ne t'a la. N bɛ bɔ baara la bi. Tanti ne tɛ walayi walayi maa si sɔrɔ fɔlɔ muso fɔlɔ ne tɛ. Tanti y'a mɛn. Aw bɛɛ bɔ baara la bi. I ni tɔw aw bɛɛ lajɛlen aw bɛɛ de don fo ka aw sa. Ni aw ye mɔgɔ wɛrɛ dɔgɔnin ye aw bɛ sɔn ka gɛrɛ a la walima ka kuma fɛ walima ka kojugu k'a la wa? Jɔn kɔnɔ da la aw bɔ sɛbɛn la. E tɛ jɔn don? Walayi saga ni kamelekuntigi de don. Walayi saga ba ne tɛ walayi. E ma foyi kɛ. Walayi ne ma ala walayi ne t'a E dɔn. sen t'a la. Walayi ne t'a dɔn tanti. Tanti walayi ne t'a dɔn. Tanti walayi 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 tanti. Tanti. Tanti ne tɛ walayi. Ne tɛ ne tɛ ne tɛ walayi. Segin yan. E tɛ jɔn don? Saga ni saga de don. Saga ninnu de don. Saga ni baga wo de don. Mɔgɔlankolon ninnu. E Amadu, o de ma mun de kɛra e ni nisɔnjugu de ye ɲɔgɔn ye ne yɛrɛ bɛ na nin o n ko e yɛrɛ ko ne ma bi ko rendez-vous bɛ e ni den ni ɲɔgɔn cɛ. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amadu a kɛra di? Wallahi wala tun ne ko sari i si ma se komi ma kana to ka don a la sa. Ne yɛrɛ fɔ ni dennin cɛɲumanya kama i fɛrɛ ka kɛ bobo ye ta. Han? I tɛ fɛn min ɲa i pan ka don o la. Wallahi ni muso ko in n'i ma i siɲɛ bɔ nin na e t'a dɔn f'i kɔ yan ni Ala sɔnna e dennin yɛrɛ cɛɲumanya kama Amadu kɛra bobo ye an bolo ta. E sa n ko Amadu depuis ne yɛrɛ nana a tɛ ka kuma ne fɛ n y'a fɔ n k'a si ma si komi a b'a o de don a b'a ka don o de da fɛ e ko Amadu yɛrɛ ko ne ma kunun ko a yɛrɛ kan ka taa dennin ka rendez-vous la ne yɛrɛ tun bɛna ɲininka de a ko fa Fatu a ka ko tɛmɛra cogoya min na. A y'a den ka taa foli la dennin ko e Amadu ne de ne taara ɲɔgɔn fɛ ka taa fa ma e nɔfɛ Makan an ma t'e nɔfɛ yan. E taara ne nɔfɛ. Den kana ka ne to k'a bɛ taa ci la. Ah banna. He, ne y'o de fɔ. Sari wa musow ka cɛɲumanya kama a ka n'i pan ka don fɛn dɔw la. Cɛ yanni ka don ko la fɔlɔ i b'a ɲɛɲini. Aw tɛ muso ko dɔn ka tɛmɛ ne kan. Han? Ne i b'a Ne t'aw si la n'a ye manamana ko de ye. O bɛ a den ka taa foli kɛ ɲɔgɔn ne de bɛ taa wɔrɔ i kelen ni muso ko ɲɛnabɔ ne bɛ taa kabako da nin kan ni ne ma taa nin ta ka na n'a ye gɛrɛn na ka te wuli ka d'a ma a ka fɔ nin ma ko tu n'a ye a b'a fɔ ko a bɛ ku sama a nɔfɛ ko dugu kun na malankolon aw de b'a dabiri ne da la a ye bɔ ne kunna. Sara Sara a kana taa dɛ. Ee ne ka foyi t'a la. Sara sabali. Ne bɛ taa. Amadu bɛ min ye ɲɔgɔn fɛ Amadu kɛra bugu ye e b'a dɔn min b'a kɔ la. Cɛya de ma ku a la sa. Denni kɛ tiɲɛ de ma ku Amadu la o dɔrɔn de kɛ wɛrɛ don Amadu bɛ nin dɔrɔn wa. Aa baasi tɛ. Bɔ ne kunna. Sara. Amadu n bɛna min f'i ye walahi ko dɔ an bɛ dugawu de kɛ Amadu Ala ka nɔgɔya k'i ye mais musoko a kana don a la i b'a dɔn ne ka baara de don ne bɛ to ka mɔgɔw bɛ to ka na ne bɛ kɔnɔ da i la mais n y'a fɔ n k'a ka nin den nin to a y'a to a y'a to yen mais aw m'a mɛn mais ne kɔni nana nɔgɔya k'i ye han Ala ka lafiya d'i ma. Ne bɛ taa ne bɛ taa Ala ka lafiya d'i ma han Ala ka lafiya d'i ma walahi ne tun ka. Fatou. Naam. Ça va? Ça va. Kɔri baasi t'i la? Baasi tɛ n na. Nba. Nse. Ee. E bɛ ne dɔn nin? Ee, dugu in kɔnɔ yan jɔnni t'e dɔn sa Ala. Dugu in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'i dɔn. I ni maa ɲɛnɛma nana dugu la kɔni. Jagoya don anw b'o dɔn, anw kamelenw tigiw anw b'o dɔn dɛ. Sisan, kamelentigi ka cɛden de ye ne ye. Ɔhɔ, u nana folikɛ la, ne ma se ka na folikɛ la. Ciw kun ka ca. I m'a ye wa? Donc n y'a décidé de sisan. Komi mun bɛ n kɔnɔ yɛrɛ de. Pour que n'an sera ka ɲɔgɔn ye, n'an se ka kuma. Komi burusukɔnɔmɔgɔw don, olu kow girin girin kojugu quoi. Walayi. I m'a ye sa. Ne b'e kɔnɔ ta dɔn. E bɛ ne kɔnɔ ta dɔn? Awɔ. Ne bɛ fɛ ka mun fɔ? E bɛ fɛ ka min fɔ wa? Ne b'o dɔn sa, o to yen sa n'an ka taa. Ka taa min? N'a man di i t'a to yen. Ayi, a ka di n da. An ka taa. An ka taa min kɔ. Awɔ, awɔ, an ka taa. An ka taa, an ka taa. An ka taa min kɔ. Dugu dugu yɛrɛ ya. Ka ni dogo na sa. Kami. Kana. Kana. Mama. Ah, ni kunu ne ni bi. Ah, jɔnni. Aw. E ni dugu in tiɲɛnikɛlaw ye. Ne tɛ, walahi ne tɛ. E tɛ jɔn don? Mama, ne ba. Sabali. Ne m'appelle pas maman. Je ne suis pas ta mère. O jumɛn kan jumɛn? I ba tɛ ne. Ma ne ba y'i ye dɛ. Ko ka so ko ka dugu ye. A kɛra di? Jɔn de ko k'aw ka maga ne dɔgɔnin na? Ne dɔgɔnin jumɛn? Ne dɔgɔnin Aisha. Aisha, walahi Makan de don. Makan. Makan. Makan de kɔnɔ da la walahi. Aw de tɛ tagama ɲɔgɔn ma yan. An tɛ taama ɲɔgɔn, an bɛ ɲɔgɔn ye ka te de min. Te bɛ te ja e kan na bi n'Ala sɔnna ma. E ye te fɛn fɛn min ba bɛɛ bɔ i kan fɛ. E tɛ jɔn don? Ne tɛ kama la ne tɛ ne ma deli ka maga ni muso yɛrɛ la. Ah. Maga ne don. Ma. Maga ba ma ne don walayi. E ni Maga tɛ teri ɲɔgɔn ma yan. Mama sabali. Je ne suis pas ta mère, ne m'appelle plus maman. Ah, o kan jumɛn? Kana ne wele tuguni k'i ba. Mɔgɔ ti yan. Ah. Mɔgɔ si tɛ yan. Personne n'est là pour te sauver aujourd'hui. Je n'ai aucune pitié pour celui qui fait du mal à ma sœur. Ah, o puturu. Allez, c'est pour moi. Ne sara. I ma sa fɔlɔ. Ne sara. Sisan de i bɛna sa. Eh, kana ne fa. Walayi. Saya man di yan. Ayi. Kojugukɛ de ka di. Ne tɛ kojugu kɛ. E tɛ fɛ ka sa. Maga ne don. Maga. Awɔ. Ne deli. Ne deli walayi ne tɛ Maga ne don. Maga ne don walayi. Ah, de ma vie! Eh, Sara. Sara. A kɛra cogo di? E tɛ ye gɛrɛn na Fatu tɛ ye gɛrɛn na. Han? Ah, nin ye kabako da ye. Han? E tɛ ye gɛrɛn na, Fatu fana tɛ ye gɛrɛn na. Ayi, Sara. Sara. Ha, ayi. Non, hani kuma min ka di n ye ka n da don a la tuguni n tɛna kɛ bilen. E denni fana ka cɛɲumanya kama e fana kɛra bɔbɔ ya. Ee. Ah, ah, ja Amadu fana ye filanan sɔrɔ a yɛrɛ la. N y'o de fɔ aw ye Saga, n'o de fɔ aw ye i ni Amadu aw tulo ka gɛlɛn, o ye gɛlɛya dan ye. N'o de fɔ aw catégorie tɛ denni ye, nk'a ka denni fara, aw ka fara denni n'a ka fara la. Aw tɛ jalabatigi ye o. N ko i ye filanan sɔrɔ i yɛrɛ la. E Saga fana ma kɛ bɔbɔ ye ta. E muso ka cɛɲumanya kama aw fila bɛɛ kɛra bɔbɔ ye. N'o de fɔ n k'a ka fara, n ko a denni ye ka to yen, a denni ye ka to yen. Ah, nin ye ne nin ne pointure de nin nin de ye ne pointure ye. Han? E ma mɔgɔ dugu kamalen kuntigi. Voilà, nin ye ne pointure de. Saga, n y'o de fɔ n ko denmisɛnninw a ye aw to ka mɔgɔw lamɛn. Mais n'aw ko n'a ka ɲɛmɔgɔ kuma ni ne b'aw sɔrɔ. E ne yɛrɛ ta man kɛ kɔnɔnafili dan ye. I bɛna gɛrɛ n'a fila bɛɛ kɛra bɔbɔ ye, a si tɛ ka kuma bilen. Denni ka cɛɲumanya kama. Han? Fa ɲama wuli saga la sa, fa wulila Amadu fana na. Han? N'o de fɔ walahi nin muso in n'a m'u janto a la. Ayi, hali da min ka di ne ye, ne tɛ ne tɛ se ka n da don nin na tugun. A ka ɲi sa, c'est bon, ne yɛrɛ bɛ taa. Walahi ne yɛrɛ bɛ taa. Parce que aw bɛ ɲini ka fa wuli ne na. N y'o de fɔ n ko aw ka fara denni na, aw fara denni na, aw catégorie tɛ, aw catégorie tɛ. Mais aw ma sɔn ka n'aw ka kuma dɛ. Mais a filɛ tunna aw kɔrɔ. Mais aw seere aw yɛrɛ. Ne taara. Parce que aw ka nin ko in man di ne ye. Fatou, Fatou, Fatou. Nam. Ça va? Ça va. Oui. Ah, Fatou, eh, si pour te bɛ ka na dugu yɛrɛ to a kun de kan sa. Ah, cogo di? Eh, depuis yɛrɛ nana dugu wulila de c'est tellement. Han? Eh, Amadu yɛrɛ fɛnɛ. Amadu kɛra bobo ye. Saga yɛrɛ fana saga dɛsɛra ka kuma. N'o de fɔ n ko denmisɛnninw don, a kana to ka girin muso kɔ i t'i dɔn. I y'a faamu? E yɛrɛ e ka ma filɛ, e ye ɲɔgɔn cɛ ɲumanba, e ni Ala n'a kira si e ma se e e n ko n y'o fɔ, n'i bɛ don muso ko la a ɲɛɲini fɔlɔ, n'i ma ɲɛɲini dɔrɔn i t'a ɲɛ sɔrɔ. Yɔrɔ. Olu bɛ girin ka parce que e ka cɛ ɲumanya kama i kɛra bɔbɔ ye. Ne b'a dɔn cɛw tɛ o, cɛw tɛ yen. Ya Fatu, n ko ne de ye dugu kamalenkuntigi ye. Awɔ, n b'a I y'a faamu? kalama. Ne yɛrɛ min filɛ yan bi bi, alihamudulilayi, jama musow bɛ girin ne kan ko ne ka kɔnɔ de la, mais n tɛ ka kɔnɔ da bɛɛ fana na. Ya, n tɛ ka kɔnɔ da bɛɛ la, mais a ka di ne ye Fatu, an ka se ka ɲɔgɔn dɔn de, tu vois, parce que kamalenkuntigiya fana ma nɔgɔn. Ayiwa. Tu vois? Baasi tɛ. Voilà. Ne yɛrɛ nakun ye kelen dɔrɔn de kama. Ala, n'i y'o de fɔ wa, n ko saga ninnu ɲɛnguw de don, walayi ɲɛngu don, i to ne ka hɛrɛ fɛ. Baasi tɛ. Depuis ne e yɛrɛ ye dugu in kɔnɔ don min na, ne b'a dɔn pɛrɛ, ne yɛrɛ b'a dɔn kamalenkuntigi t'ale don e ye. E ne tɛ e cɛba non. Ne nana e dɔrɔn de kama. Awɔ ye. An ka taa. Awɔ. N ko hali ko n ka tugu i nɔfɛ, an ka don tasuma la, walayi n bɛ don i nɔfɛ. Walahi, depuis ne ye don min na, ne b'a dɔn e ye hɔrɔnmuso dafalen ye. Depuis ne ye don min na, muso ka janya ka bonya ta, walahi hɔrɔnya dafalen b'i la. Cɛ ɲumanni, i b'a fɔ ko jinɛ boso. Fatu, walahi i ɲɔgɔnna man ca. Ka kɛ musow la sanbala ɲɔ ye ta. An ka taa n b'i kɔ. Yɔrɔ o yɔrɔ y'i da, walahi an ka taa. Hali ko k'an ka don ba la, an bɛ don ba la. N'i ko n ka yɛrɛ yiri la, n bɛ yɛrɛ yiri la. Hɔrɔnmuso dafalen. Tabarikala. Ala, hɔrɔnmuso dafalen, jamujan belebele. Wayi, a n'a ka démarche jugu ninnu ma fɛlɛ sa. Wayi, wayi, e Ala, la ila. Fatu. Hɔrɔnmuso dafalen ko n'a la, depuis i nara, i ɲɔgɔnna muso ma na yan. Depuis i nara, walahi i sigi kan, i tɔgɔma kan, ani n bɛ fa don anw de la. Kamalenkuntigi nin yɔrɔ. Hɔrɔnmuso dafalen, bi ye bi ye, sini ala kali ye. An ka taa, walahi n b'i kɔ. Hali ko k'an ka don tasuma cɛ la, walahi n bɛ don. A cɛ o cɛ fana ko kamalenkuntigi tɛ nin ta, n ka cɛ n b'o gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ. Walahi hɔrɔnmuso dafalen. E Ala, jɛman pasi pasi, arijinɛ tile. N'i donna arijinɛ kɔnɔna la dɔrɔn, lafiya dan don. Walahi n'i ye nin muso in de, i bɛ se ka arijinɛ kasa sama fɛ tɛ direct la. Ala, wayi. Non, bi kɔni, an ka taa. Hɔrɔnmuso dafalen b'i kɔ. N ko depuis i nana dugu in kɔnɔ yan don min na, walahi ne b'a la e ka cɛ ɲumanya bɛ fa don an na yan. Nin tɛ ba la, nin tɛ ba la. Nin tɛ ba la. La ila. A bɛ min? La. A bɛ min? Ne bɛ yan. Aw ni kunu, ne ni bi. Ne mun de kɛ? Jɔn de ko ne ne dɔgɔnin Ayisa la? E bɛ taa min? E bɛ taa min? Bi kɔni taayɔrɔ banna, jɔyɔrɔ banna, sigiyɔrɔ banna. Aw ka ko de banna bi pewu. I tɛ jaabi wa? Jɔn ko ne da ne dɔgɔnin na? Jɔn ko? I bɛ fɛ i ka ko ban? Ne tɛ, walahi ne tɛ. Ayi Ala, Ala. Aw fɛ tɛ jɔn fɛ? Ne tɛ, walahi ne tɛ. Bɛɛ sɔn bɔ k'i biɲɛ bɔ ka kɛ tulu la k'a yiran. Kuma! Duloki bɔ! Duloki bɔ! A bɛna n furu bi. Ala. A tɛ la. Ni saba ye kelen, a bɛɛ bɔ. Kurusi bɔ. E k'a lajɛ bani. Kamalenba. Jula jugu. A b'aw ɲɛ tɛmɛ dugu musomaninw na. A ye musomaninw bɛɛ faga.